kawfo ka awwali mando antara anana dantigeli chamante ula aywa hakili la dogokun temeli awi émission ta ko folo laje aywa inshallah bi enfleni ta ko flana kene konnala aywa kayira awla ka fo alibi anambal mom sodi bi ñogon fe noy madame Diarra Kadiatou Baloyi nali ikado association anga bemba yala tondi ani ale ñogon soro kabri dogokun temeni amena ka masala femi kambi ou be thème que ligné halibi no le rôle des femmes dans la résolution des conflits au sein des groupements féminins ambi thème kambi uyo udi no yi muso joyoro jere jekulu la minu ñu muso ka faranyo ka jere jekulu yi wala sa ka be ko sabati au groupement des femmes nous konnala ka bembalia no yi conflit ku kele ku boyno aywa ne hakilila nini kera anga groupement ngono ni fen bilibili nini kera anga du kono ni fen bilibili ni yame abona kambe asigira kandi nambi sika kumbe anta kumbe muna utmana ambi awfu awka klumajo ana awka fleli ku nyumana madame Diarra ambi fu ki wali nyumando jaray anye dogokun temelin tayinke anyu blayromi amina bitayin fana tayi alhamdulillah jaray madame Diarra angu anga be mayala association bilibili do ni na yi nobla nya kono bi ni na ka barano be kay nya kono o anga bitem be feminka no yi bembaliyai kasi ko bo anga jereje kulu kono nala ango o kele jere bembaliyai kele sababu do fana yi anga muso do be minu be sinaya furu kono mais ibai do ba fo koni sinamuso be ni association na ne te doni association na parce que karsabala ou bien do fana ba fo ne sinamuso donala ne be bo abata la ne ma do ale tala munna ne ka mko ba nyini ale ka doni be minala ne ko hakili na yi munyini yoroka alhamdulillah matu on muso boni anta dabla mais anga dabla ode ka fusa quoi parce que ne hakilla ni islam so dona ko mina ni dono la mo munu be ci kelen ko fe no du dona association kelena moi je crois que no mo dia auto goya ala ka fam ko nyimanda ma na ala ka je ya rabbi ama e islam so dona nante dona ni be kuma la ngulo islam so be sa ebisa obi cheni ko fe faka nyina ka lafiya di na ya nyino ka lafiya aw rebe lafiya demsenu be lafiya ni feni shikunte anga nyina anga benke anga fara nyogon kan anga exemple nyuma di demsenu ma na ma exemple nyuma di demsenu ma amano parce que famille konona na fene association konona te folo mais famille konona na bede dade bi denklo kono ni awere ma be est-ce que bisa nyuma fo denklo kono na ma be est-ce que famille beta ni famille ma ta fo ite marché be de be boni ko chamai ne fe ni islam so dona komina o e donko ba ready ni islam so bora komina o e boko badi parce que o be nyogon ka o di club nyogon so ko kana do na wi be sabati be sabati fam be fa o manata yoro al ka da todman be fo o ko o e bilibili badi bona na association kono na la kana se toma tomi be ka so bi adoni che ka dade fe adoni ka dade fe o mo doni ka dafe o be ka tondi al ni islam so ko tondi ndo aduna ne ka dafe o be ni islam so ko tondi ndi donc faut que anga famille élargi doni ni le font on so ma ka diminuer doni anga nchew lafia anga fara nyogon kan anga association glan ka anga sigida glan ka anga jamana glan ne ko ne be min don o de we ala ka famu ko ni mandi ambela jelema la ka sabati aywa u Diarra ni ambi fu ki wali nyumando nga alibi madame Diarra famille ni wala li kama wala sa muso munu ma famille ko se ka famille soro bunya ani karama kono nala ambai ala nga kunguduna sina muso ma be ka tombena tonde umbi bo sina muso ma be ko kilingile na tokola ambai fana adola tondo nyere be sigiro maya abi multiplier
donc olu mana na fɛn bɛ bɔ a kɔnɔ n'o ye disi da ɲɔgɔnna ye tulonkɛ bɛ yɛlɛma ka kɛ sɛbɛ ye o kɛra sababu ye ka fɛn caman don musoya yɛrɛ kɔnɔ hakilina ye mun ye o waleya in fana kan n'o bɛ ka kɛ tɔnba en tant que terrain kunkolo ale ka kan ka mun de kɛ walasa ka o fadenya a n'o ɲɔgɔn sama ka se k'o dala sa tɔnba ka kan ka mun kɛ. Alhamdulillah, Matu, mena min fi ɲɛna fɔlɔ muso de intéressé ni yɔrɔ la il faut que muso ka taama ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ i ni mɔgɔ min bɛ jɛ kɛ i k'o woloma mɔgɔ min b'i ka hɛrɛ fɛ ani mɔgɔ min t'i ka hɛrɛ fɛ i k'o ɲini fɔlɔ i k'o dɔn i ka sɔrɔ ka jɛ kɛ o tigi fɛ parce que adamaden 100 bɛ na i ka so min b'a fɛ i ka so ka ɲa o man ca dɛ i k'i lamɛnyɔrɔ jate minɛ i k'i kumayɔrɔ jate minɛ i k'i kumafɔyɔrɔ jate minɛ n'i y'o jate minɛ n'i donna jɛkulu o jɛkulu kɔnɔ a bɛ k'i hakilina ye voilà parce que i bɛna mɔgɔw wele ka na du min kɔnɔ i cɛ ka du de don i ni min bɛ du kɔnɔ i n'o de ye kelen mɔgɔw bɛ yen mɔgɔw tɛ yen aw de bɛ ɲɔgɔn kan ye donc n'aw farala ɲɔgɔn kan hali jama nana sa o jama mana sa o aw de bɛ ɲɔgɔn kan ye hakilina in kan ka to kelen in dɔrɔn de ma min bɛ fɔ yan i t'o lamɛn min bɛ fɔ yan i t'o lamɛn i bɛ taa ni kelen in dɔrɔn de n'o y'i ka du ɲali ye ne fɛ o kan ka kɛ muso bɛɛ hakilina ye parce que n'i taama ɲɔgɔn ni i don yɔrɔ n'i bɔ yɔrɔ dɔn walahi a ka ca ala fɛ i tɛ fili o y'o yɔrɔ ye bon n'a ma ɲa bɛnbaliya fana nana o groupement kelen in kɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛ wuli k'u jɔ ɲɛmɔgɔw bɛ sensibilisation caya hali n'a ma kɛ ni sigikafɔ ye u bɛ se ka sensibilisation caya ka gɛrɛ ɲɔgɔnna caya si ta kana fɔ si ɲɛna ka hakilina ɲuman don bɛɛ la kelen kelen pour que association in a kana se ka fara ɲɔgɔn kan in ka to sabati la ne fɛ o y'a belebeleba dɔ ye voilà o ye ɲɛmɔgɔw ka baara ye parce que n'i ma ɲɛ i bɛ mɔgɔ fila bɛn i t'u sigi o a ma se sigili ma o n'i ye nin ta fɔ a ɲɛna o b'a faamuya n'i ye nin fɔ a ɲɛna a b'a faamuya hakili ɲuman bɛ don ten de i bɛ mɔgɔ ye très généralement n bɛna karisaw fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛlɛ ɲini n'i ye sinamuso dɔ ta i y'o ta fɔ i ye dɔ in ta i y'o ta fɔ a ye donc i bɛ hakilinaw fara jate minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u fara ɲɔgɔn kan don fili foyi tɛ k'a la mais ni e ko dɔrɔn i donna i ye kɛlɛ ye dɔrɔn i ye kɛlɛ ɲɔgɔnma fila fara ɲɔgɔn kan bon an yɛrɛ tɛ ala deli a ka se o bɛɛ ma ala ka faamu ko ɲuman di musow ma dɔrɔn ala ka tɔgɔ dumanw d'an ma dɔrɔn voilà ala k'an ka groupement sabati k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka walawalali cogo ɲuman na association an ka bɛnbaya la aw kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw de tigɛ walasa bɛnbaliya a ka bɔ Mali association bɛɛ kɔnɔ a ka jɛ diɲɛ association bɛɛ yɔrɔ an kɔni tɛna fɔ ko an ka bɛnbaya la ye bon o kɔni n'i y'o de f'i ɲɛna toujours n bɛ segin k'o fɔ o y'anw ka baara ye o y'anw ka laɲini ye pour que association bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛnbaliya ka kɛlɛ donc il faut que an ka hakili ɲumanw de sɔrɔ hakilina ɲumanw di mɔgɔw ma parce que yanni i ka don terrain kɔnɔ i bɛ terrain préparer de donc n'i ye terrain préparer i kan ka don a kɔnɔ ni kan min ye i tɛ kɔlɔ o la o donc an bɛ mɔgɔw sensibiliser ka don ka mɔgɔw sensibiliser an bɛ mɔgɔw ɲini bɛn sabati quoi an bɛ bɛn sabatili da yira i la depuis i ma don an ka association yɛrɛ kɔnɔ an bɛ bɛn sabatili da yira i la voilà parce que adamadenw tɛ kelen ye o de la voilà kuma se an ka bɛnbaya la yɛrɛ ma an ka bɛnbaya la kɔnɔ a kuma banna de o voilà a tɔgɔ yɛrɛ ye kuma de ban n'a fɔra yɛrɛ an ka bɛnbaya la o yɛrɛ ye dilanli dɔ ye fɔlɔ donc ka tila ka n'a ye i b'a kɔnɔ donc e ta de bɛ kɛ maaya dilanli de ye sa furutututu donc ala k'an ka maayaw dilan yarabi ala ka faamuko ɲumanw di an ma ka laɲiniw sabati a kɔnɔ yarabi a ma groupement ala k'an faralen to ɲɔgɔn kan ala kana fara-farali kɛ ala k'u dugawu minɛ amina yarabi ayiwa an bɛ halisa n bɛ segin kɔ dɔɔni groupement
jɛrɛjɛkulu fila groupement différent comme an y'a fɔ cogo min na an ye exemple ta sinamusomaw kan ni olu y'a essayer k'u bɛ ɲɔgɔn affronter kɛnɛ kelen kɔnɔ ka disi da ɲɔgɔn na ou bien ka fadenya sama nɛmu ne ko pour que ka se k'u bali an bɛ a kɛ cogo di Fulamuso ye kuma di ne ma bi dɛ mais bon i b'a dɔn d'abord fɔlɔ musow m'a faamuya sinaya ka di kojugu sinaya ɲɔgɔn fɛn duman tɛ yen adamaden ni sigiɲɔgɔn t'i la a ma nɔgɔn n'i y'a f'i ɲɛna bi Mali in kɔnɔ yan dɔw t'a fɛ dɛ mais dɔw bɛ Ala deli bi u ka sinamuso ɲuman sɔrɔ ka fara u kan parce que i kelen yɛrɛ i tɛ se ka se b'u la o ne ka kuma la tigɛ yɔrɔ ni yɛrɛ ɲuman ɲuman dɛ fɛn bɛ ɲuman dɔw b'a ɲini bi dɔw yɛrɛ b'a ɲini u cɛw fɛ bi dɔ ɲini i ka fara n kan ne b'o mɔgɔw dɔn ne yɛrɛ n'o dɔ de la ka kuma sinaya t'ale tɔɔrɔ abadani ni sinaya diyara ɲɔgɔn fɛn duman tɛ yen walayi o exemple caman bɛ yen mais n tɛna don olu la quoi y'a ye ne ta ye n bɛ ka ladili kɛ n bɛ tɛmɛ sinon a exemple camanba de bɛ yen voilà bon mais n'o kow fana nana an bɛ hakili ɲuman de ɲini k'a di ɲɔgɔn ma o yɔrɔ in na parce que sinaya a ma nɔgɔn an bɛ hakili ɲuman de ɲini ka di ɲɔgɔn ma o yɔrɔ in na ka ɲɔgɔn na faamuya k'i ladon maaya kɔnɔ parce que setanɛ ma ɲi dɛ n'a donn'i la a bɛ tiɲɛni de kɛ bon alisilamɛ dun i bɛ Ala de deli diɲɛ don o don Ala ka setanɛ gɛn ka bɔ i la ya Rabbi ama Ala k'o gɛn ka bɔ an na donc an bɛ hakili ɲumanw de di u ma o yɔrɔ in na ka farankan ɲini o yɔrɔ in na halisa tuguni k'o di sinamusomaw ma u ka se ka ɲɔgɔn faamuya ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn fadenya ye a diyara an ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn hali bi ka yira an balimamusow la ka fɔ ninnu n'an b'a kɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ dɔ fara an kundonni kan an b'an dɔnbaga caya an k'a dɔn k'a fɔ ko a ma dabɔ nin si kama an bɛ don jɛrɛjɛkulu ninnu na de walasa k'an yɛrɛ dɛmɛ ka se ka fɛn dɔ faamu ka fɛn dɔ ka an yɛrɛ ye ka se k'an ka denbaya dɛmɛ mais n'an taara kɛ fadenya ye ka taa kɛ fɛn sugu dɔ ye kɛnɛkana la a ma dabɔ o kama an si ka hɛrɛ t'o la o tuma an ka a jateminɛ an ka segin an kɔ dɔɔni an ka nin ko ninnu an k'u nɔgɔya an kelen-kelenna bɛɛ association fana u ka sigi u ka hakili jagabɔ kɛ ni nin kow bɛ kɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ se ka kunbɛn cogo min na u k'o fɛɛrɛw ɲini vraiment fadenya in ni disi da ɲɔgɔn na a nafa ka dɔgɔ an fanfɛla la o tuma hakɛto b'a kan sɔlala rasuli o kɔfɛ madame Jara association an ka bɛn maya la i y'a yira na k'a fɔ aw bɛ fɛn caman kɛ pour que ka se ka bɛn ni kelenyaw sabati mais an b'a ye aw ka baaraw fana kɔnɔ aw bɛ fɛn caman kɛ min ye aw ka association yɛrɛ ka baara ye e bɛ se k'o kunbaba dɔw fɔ an ye aw bɛ o baara ninnu kɛ aw b'u kɛ cogo di i n'a fɔ aw ka dɛmɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw surtout sunkalo fɛ aw bɛ baarabaw kɛ hakilina jumɛn de nana n'o ye Matu o diyara ye an bɛ dɛmɛ kɛ parce que n'i y'a mɛn an ka bɛn maya la yɛrɛ fɔlɔ hinɛ dusukun ni dusukun yɛrɛ hinɛ t'a kɔnɔ a tɛ tɛmɛ i kunkolo fɛ association an ka bɛn maya la yɛrɛ ye hinɛ de b'a kɔnɔ Ala k'a faamu ko ɲuman d'a ma an bɛ dɛmɛ caman kɛ par exemple n b'a a belebeleba ta fɔlɔ yɔrɔ min na o ye chrétienw ka côté ye ni chrétienw ka fête sera an tɛ to indifférent ka hakɛ to n ye tubabukan dɔɔni fɔ an tɛ to kɛrɛfɛ an b'a ye u kan ka dɛmɛ ni fɛn o fɛn n'a se bɛ an ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa o dɛmɛ k'u ye parce que ne fɛ chrétienya ni silamɛya fadenya tɛ bɛɛ de b'i ka diinɛ la bɛɛ b'i ta an b'u ta respecter u b'an ta respecter a banna donc an bɛ s'u ma ni dɛmɛ ye dɛmɛ min bɛ se k'u nafa an b'o d'u ma n'a yɛrɛ fana ta don sera dɛmɛ an ka kan ni dɛmɛ min ye u b'a di an ma voilà o tɛ ko b'a yɛlɛma ka kɛ chrétien ye o tɛ ko b'olu yɛlɛma ka kɛ silamɛw ye bɛɛ n'i ka taabolo de don aw bɛ maaya k'o kan
abe sigi ko kan fo de ka famiya jamana in kono pour que jamana in ka se ka taga ɲɛ fala n'an ye ɲɔgɔn ka hakɛw bonya wallahi jamana in bɛ taa ɲɛ o y'a fɔlɔ ye filanan ye juma ye ni sunkalo sera an ka bɛn maya la ba se kɛ parce que mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ i se kan an bɛ dɛmɛ kɛ an bɛ suntigɛw dilan liyew b'an bolo an ka mɔgɔw bɛ taa jɔ o yɔrɔw la pour que ka suntigɛ di mɔgɔw ma sira kun na parce que bɛɛ tɛ suntigɛ sɔrɔ i ka so suntigɛ ma nɔgɔ hali bɛɛ ma donc sunkalo yɛrɛ ye ala ka kalo de baraji ɲini kalo de don ni mɔgɔ sera k'i jeni yɔrɔ fiyɛ a kɔnɔ wala i bolo lankolon tɛ bɔ kuma tɛ ni association ba in anw tɛ se ka to indifférent f'an ka fɛn dɔ de yira mɔgɔw bɛ min faamuya donc an bɛ yɔrɔ dɔw de ciblé an bɛ taa jɔ yen nɔ donc an ka mɔgɔw bɛ taa jɔ u bɛ dumuni di mɔgɔw ma u bɛ kengeriba di mɔgɔw ma pour que adamadenw ni lafiya fɛn tɛ tɛmɛ o kan ne ka faamu na mɔgɔninfinya dafalan dɔ y'o ye f'an k'olu de bila an ka programme na wa n y'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ i ka kɛ chrétien i ka kɛ fɛn o fɛn ni se b'i ye suntigɛ i ka jɔ i silamɛɲɔgɔnw ye ni sunkalo sera baraji b'a la ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin walawalali ninnu na ayiwa madame Jara tuma dɔ n'i ye mɔgɔ dɔw ye association ou bien an ka groupement de femmes ninnu kɔnɔ u bi kɛlɛw kɛ ou bien u bɛ mɔgɔw la fitinɛ cogo sugu dɔw la faamuyabaliya don ani n t'a si dɔn ye dɔw ta ye ne ko bɛn nafa groupement kɔnɔ o ye fɛn jumɛn bɛn nafa ye mun ye groupement kɔnɔ bɛn nafa tɛ se ka fɔ ka ban bɛn kɔni alhamdulilayi ni bɛn kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sitanɛ tɛ jɔ yen an y'a ɲala fana ka sitanɛ gɛn ka bɔ an na voilà donc bɛn baliya in bɛɛ ye sitanɛ ye ala ka gɛn ka bɔ an na auzubilahi mina shaitani rajim donc bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn nafa tɛ se ka fɔ ka ban quoi n b'o de f'i ɲɛna Matu bɛɛ b'o faamuya n filɛbaga bɛ tulo b'a la bɛɛ b'a dɔn ka fɔ bɛn bɛ yɔrɔ min na sabati bɛ yen bɛn bɛ yɔrɔ min na kelenya bɛ yen bɛn bɛ yɔrɔ min na faranka bɛ yen bɛn bɛ yɔrɔ min na hali silamɛya bɛ ɲa yen de n'aw ma bɛn hali silamɛya tɛ sabati aw bolo parce que sitanɛ bɛ don a la k'a bɛɛ tiɲɛ i kan ka mun fɔ i t'o fɔ ni bɛn tɛ i man ka mun fɔ i b'o de fɔ ni bɛnbaliya bɛ yen donc mɔgɔ si ka ala deli to yen an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bɛn de laɲini an ka laɲini y'o de ye o de y'an ka slogan ye o de b'an ka laɲini kɔnɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka sabati bɛn foyi t'a bɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa association an ka bɛn maya la aw kɔni ka baara bɛn de don sabula a tɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ayiwa aw ka o baara in dilanni hukumu kɔnɔna la aw dannen don Bamakɔ dɔrɔn de wa aw bɛ dilanni kɛ Bamakɔ yan de wa ou bien région b'a la wa wali kelen jamana kɔ kan n'aw b'a la est-ce que an tɛ ɲini ka diɲɛ yɛrɛ minɛ yan parce que ni y'anw tɔgɔ mɛn yɔrɔ yɔrɔ dɔrɔn i yɛrɛ b'a essayer i b'a ladege i ka yɔrɔ la o yɛrɛ u bɛ wasa kɛ fɔlɔ bon n'i ye ɲininka n bɛ se k'a fɔ ko an bɛ ɲini ka diɲɛ yɛrɛ minɛ anw ta tɛ yan dɔrɔn ye anw ta ye fan bɛɛ ye alhamdulilayi an ka dɛmɛ bɛ se yɔrɔ bɛɛ an ka laɲini a bɛ sabati yɔrɔ caman na o tɛ Bamakɔ kelen kɔnɔna ye o tɛ région kelen kɔnɔna ye Mali bɛɛ kɔnɔ an ka bɛn maya la bɛɛ fan bɛɛ fɛ wa a ɲalen don fan bɛɛ fɛ an ka laɲini lakodɔnnen don wa a faamunen don fan bɛɛ fɛ wa an y'a ɲini ala fɛ ala ka sabati diɲɛ fan bɛɛ fɛ n'o kɛra diɲɛ bɛ lafiya ala k'o d'an ma ya rabi ama min yɛrɛ bi ayiwa muso ba ne bɛ n'i ɲininka min na association an ka bɛn maya la yɔrɔ musow ka ca kɔnɔ kojugu kosɛbɛ kojugu denmisɛnninw ka ca kɔnɔ alhamdulilayi ayiwa ne ko muso minnu bɛ association an ka bɛn maya la o muso kelen kelenna bɛ du min kɔnɔ o muso kelen kelenna bɛ cɛ min kun o muso kelen kelenna bɛ adamadenya min na o bɛ sigida min na o ka baara ka kan ka kɛ mun de ye a ka baara ka kan ka ɲɛsin mun ma en tant que une femme de l'association an ka bɛn maya la a ka baara ka kan ka kɛ mun ye dilali bɛn sabatili yiriwa ɲinini denmisɛnninw ka taaɲɛ ɲinini muso ni cɛw bɛnni du sabatili
o muso ka laɲini kan ka bɛn o de ma muso kɔni o muso kelen labɛn du kɔnɔ o dutigiw ka fɔ ko alhamdulilahi rabbil alamina parce que o du de bɛ taa ɲɛ o quartier de bɛ taa ɲɛ o denmisɛnninw de bɛ bɛn ala ka laɲini sabati ya rabbi ayiwa an b'i fo dakurunya kelen na bɛnbaliya a kɔlɔlɔ ye mun ye o ma ɲi dɛ bɛnbaliya kɔlɔlɔba de b'a la bɛnbaliya ye farafarali de ala k'an kisi farafarali ma farafarali bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɔgɔn kafo tɛ yen o t'anw ka laɲini ye donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka farafarali ala k'an kisi o ma parce que n'an farala ɲɔgɔn kan foyi t'o de bɔ n'an farala ɲɔgɔn kan an denw bɛ bɛn an ka jamana bɛ diya fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ nɔgɔya la donc an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi farafarali ma farafarali bɛnbaliya kɔlɔlɔ ye farali de farali man ɲi ala k'an kisi o ma amina ya rabbi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ayiwa folikan laban b'i bolo ka émission kun cɛ ani welekan b'i bolo ka ɲɛsin muso jɛrɛjɛkulu ma an kelen-kelenna bɛɛ ka taaɲɛ u ka se ka sabati n'o ye an ka jɛrɛjɛkulu kɔnɔna ye u ka se ka lafiya bon wele min bɛ ne bolo ka se jɛrɛjɛkulu ma o ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka to ɲɔgɔn kan kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fo n'i y'a mɛn du aw farala ɲɔgɔn kan hali bi na n bɛ o yɔrɔnin fɔ ka bila la ne y'a ye duba caman bɔlen don bɛnbaliya de y'a kɛ farafarali de y'a kɛ ala k'an kisi o ma bon ne kɔni ka conseil ye de an ka to ɲɔgɔn kan an k'an ka duw to a cogoya la an kana ɲɛ fili yɔrɔ bɛɛ n'i ko k'i bɛ karisa ta lajɛ i b'i ta de cɛ sinon n'i ta to a cogoya la farali tɛ yen donc ala k'an faralen to ɲɔgɔn kan ala k'an kafolen to ala kan'an kafo k'an di sidɔnbali ma n tɛ ni n ko sidɔnbali an tɛ fɛn minnu sugu dɔn an b'an bila olu de kɔnɔ an tɛ fɛn minnu sugu dɔn an bɛ fɛ an ka ko de ye ala k'an kisi o ma donc an ka duw tun bɛ cogo min na ala k'a to ten o ye ne ka ladilikan ye an ka to an ka dubaw kɔnɔ duba dumanw an ka t'u kɔnɔ ala k'an faralenw to ɲɔgɔn kan ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ya rabbi ama ala kana farafarali kɛ farafarali tɛ hɛrɛ ne kɔni ka conseil ye min ye minnu bɛ duba kɔnɔ a ye t'aw ka dubaw kɔnɔ ni moyen kɛra aw ye n'a y'aw senkelenw bɔ a y'aw senkelenw to dubaw kɔnɔ foyi t'o de bɔ ala k'an kafolen to ya rabbi ama ayiwa folikan min b'i bolo dakuruɲɛ kelen bon folikan min bɛ n bolo o ye ka e yɛrɛ fo fɔlɔ o diyara n ye voilà k'i fo i ka baara ɲuman na k'i fo i ka miiriya ɲuman na ka n ka ɲɛmɔgɔ fo n'o ye Badara ye a yɛrɛ ka hakilina ɲuman na a ka nin idée in donni maliyɛnw kunna a ka nin idée in donni diɲɛ bɛɛ kunkolo la ala k'a sabati a bolo ya rabbi ama ala kan'a dɛsɛ a la ya rabbi ama a bɛ laɲini min kɔ a la ala k'a sabati parce que ni jamana in jɔcogo dɔ de ye dɛ ni jamana in jɔcogo dɔ de ye mais Badara tɛ se ka hakili ɲuman in sɔrɔ ni cɛkɔrɔba ɲuman in tɛ cɛkɔrɔba ɲuman in hakilina de donna den ɲuman in na k'a don anw na ka anw éduquer n'a ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka cɛkɔrɔba in fana mɛn an kɔrɔ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma a bɛ baara min na ala k'a ɲɛ a bolo bani ɲɔgɔn sɔrɔ man di dɛ bani bɛ jamana min kɔnɔ wallahi farafarali man ka k'a jamana kɔnɔ mais ni ala ye min latigɛ jɔn ma don min na o de bɛ kɛ an b'o fana minɛ ni ala ye parce que ala ta ka jɔn ala b'a ka jɔn la jarabi de silamɛ ɲuman ala b'i la jarabi de ya rabbi ama ala ka hakili ɲumanw sabati ya rabbi u ka laɲini ala ka sabati awɔ ala ka ni ɲɔgɔn wɛrɛ yira an na k'an sigi a kɛnɛ wɛrɛw kan ka milina ɲuman wɛrɛ d'an ma an bɛ se ka jamana in nafa ni min ye an yɛrɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ayiwa an b'a fɔ ko i balo k'i jara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin bɛɛ kun ye musow aw k'aw ka tɔmɔta tɔmɔ a kɔnɔ ka aw to aw siginɔw la sabula an y'o de fɔ ala ye diɲɛ da a y'an kɛ fila ye cɛ ani muso nka diɲɛ kuloma a sinsin bere o ye musobaw ye sabula ka d'a kan anw de fɛn caman bɛ yen a bɛna laban an kɔrɔla la hali n'a y'a sɔrɔ o bɛ kɛ k'an kɔ sɛmɛlen to an balimakɛw an faw an cɛw ka taa se an dencɛw ma o tuma bɛɛ ka nin émission in k'a lamɛn ka baara de kɛ ni kuma minnu bɛ fɔ n'a ye a bɛ dabɔ olu de kama an k'an jija an ka jɛrɛjɛkulu kɔnɔ an ka bɛn ni kelenya an k'o la don kɔnɔ mais n'an ma an jija o la i b'a ye an bɛ bɔ ni jugu minnu y'an ka so an bɛ tila ka tugu de ta ka baara kɛ n'o ye
jama jɛrɛjɛkulu la ka tila ka kɛ sababu ye k'o gurupuw ci a dun ma dabɔ o kama o tuma ala ka hakili ɲuman ani faamuyali cogo ɲuman ala k'o dan kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn an ka musokɔrɔba madame Berthe Sadio Bajalantura an b'a yɛrɛ fana fo ni émission in kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ émission in tɛ fɔ a kɔ o tuma k'a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔna la a Seyid Usmani Sherif Madani Hayidara a n'a ka denbaw a n'a kanubaw ka foli di aw ma ka Adama Saliya Kulubali k'a yɛrɛ fo an n'ale de jɛra ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini dali masa fɛ ala ka sigi wɛrɛ jira ni aw la ni masa Rahmani ka jɛ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu.